الأعمال فإن العمل بلا علم ضلال ووبال. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه الترمذي. الحمد لله تنوب عليه. الحمد لله رب العالمين تنوب عليه دابب بلم مسد. الحمد لله تنوب عليه الذي ألمي رفع شأن العلماء العاملين. ألم يدن بوك كوني كرتا نوي دون باب بارك لو العاملين بعلمهم ونم ببارك نوك الدنيا. ولا لكو قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ويالي منو يدونك يعني منو ما دونك ويالي قلوبك يوا عليك ما ينفوني نغالي سوغاي راي اي اني نغا وهو عالم كسر علي دبا دونك تما منو ينغا وعلى كراكا فقل أفوي هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. كلا وجابي ديك أفو جونوالا وتكلي وبنا عم الشريعة على ميوفو وعلى كلباندياكا كشريعة على كلا كجدياكا ككشين لما تشاما إلى على فعكو جيدي على كراكا أني على كرا سمو أنا جيوم ani maa ma tukura u nɔfɛ tiɲɛnga fo ka taa se alqiyama sanga selima o kɔ ka tanu kurakuraya. Allahu ta'ala ya Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu anta kama athnayta ala nafsik jalla wajhuk wa azza jahuk تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. وكو كولد كان قرب نداء التقوى أسلام ويتو أن أسرع عليك وكفى أن يشدون ينما وتعلموا من العلم ما تعرفون به ربكم أن يشدون ما كدون يني أم الله تعالى يردون ندوني شندو على كو ويالي منهم بفندو أني منهم بفندو أولوكا كوا وجابي جمعي أولو منغا آية ولا علىكو إنما يخشى الله من عباده العلماء قالك جونا كدن بودي بسراء علي يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات عليه فنفو نمبي majamuni kawi fil ulama don bawla nga ambina nyoni nga iko doni maflat nyon soso fi fadl al ilm doni samadiala maflat nyon soso kore maflat ala doni de kafsa katme doni kebaliaka we adama de bebe minga nga donu fanana minga sabe oy jumaye numéro 1 jumaye ودي ما تعرف به ربك ibi doni dila yɛrɛ dɔni mi ok ibi doni dila yɛrɛ dɔni mi kadaka Allahu ta'ala adamaden dila ayo fa adamaden dilali mangutulla wali adamaden dila allama al-insan وعلى هذا ما دي بويا
fento ka dugukolo ko ka nya be fem mun na ni jumeyi bil ilm ni donde Allah ta'ala ya adama dlali ay dalu jumeyi jomele kew ka ni adama dlali ko donde wa min Allah ta'ala kandu melekaw ma inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun alay adam dlali ay melekaw kibaru lamige ko melekaw ko yali bina davem bladu kolokoka ibina mo bla mamunu bina chini ke du kolokoka bina joli bondu kolokoka alay dalu jume njoka doni inni a'lamu ma la ta'lamun nebe fendon auto don femina poyi kabon nun lalla auto don kuma be koriyali ke kata uma mo ben nuna mo bina bula atulu don kal anbiya war rusul wa afdaluhum wa akramuhum ala Allah Muhammadun al Mustafa sallallahu alayhi wasallam ma fango qur'ana yo fode ngonga kumai ko dona be ishara ya kono a mina ninge atiki ma ke kunyala ale rebulo iba ke kuminga ma o be kaba kada ka meleko yo defo yali bina mo bla munu mina joli bon ka chini ke ya wa nahnu an nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak minka dino ye taqdisuni tahmidu ye ka tasbihu ke iye ambola o dunka di e alay mana munu mina dla melekaw yaay ko melekaw nyete kuna odlalla ni ala batuli kodo o besina o keba ka cha tasbihu kadi alay ulubu ka ko ke taqdisu kadi alay ulubu ka ko ke ngaw bela ko ala ko uma inni a'lamu ma la ta'lamu ni be fendon auto e doni o pamina ya adama dlakum ay adama buyani fem folo folo jumeyi no fana bina ke dalwe ka adama kafsa mandiya jira melekawla wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim e doni ke ko fara doni ke lawka innahu sifatu rahman doni ala yere bayre majamu ni femi ka chaya qur'ana kono wi dondi mana ay adama la dunya al asmaa kullaha ay fi adama kala fen lalum betola asuraka o fon bana mini melekawi ko ay ngibaru yede nini fen nun towi aw kun min fa dalil kula sa adam nin da veino ya adam ya kun min fa dalil kula kosaina ni aw ka o kuma yici mana ayin kibaru ya nin fen non to wala wa ya sura meleke tulu to don meleke ko nyebe fen dalil nuna to don la bana ko meleke ko alama subhanak san yabe alai la ilma lana don ta'awnaku illa ma 'allamtana fo e ala mana an la doniya mina innaka e ala anta al-alimu e de doni dunge al-hakim e ala de kiri masai o don ba do yes don ba tu ke ka boni yoroina ko ma shikana malo yanda dona ko hali melekaw ma malo yawla sai da ali kuma in fa ka kuma dola ko kana malo ya abada ni yin ngara fena ite mindo i kadara boyana mo yoro chugo chugo mo mana nyaga ka donna chugo chugo ni yini ngara fena ite mindo kwa fonda don kadaka ko hali meleka yufo imam malik dillaka kuma yiwana fo do ya dambe kata al imam malik ma o shen do la masala chama nana akaf nda don de chara masala nununa ni min fora ba fonden no ni min fora ko akari mati malo ila kaliba de ko kari e anye e majamu chugumina ka fo doni bila ka sa hakemina ni ma do laje de nda don chara e ka ko mele gaw ma malo ya mina nitna malo yo mele kaw nyini ngara fon to la minge alay adama la dunya famun to gawla ni ala kuma mele kaw la dunya o famas nawla mele kaw ko alama subhanak
saniya be e alay la ilma lana don ta'un yorokui illa ma 'allamtana fo e ala mana aun la doniya mina oni yorain amman joni yorain de la ka e re yin ngasa e nyagambe doni mina fo bi blaka kiraw munakasha subhanallah ma do nyagaru ka donna fo ube kiraw al anbiya war rusul cidew nanani alaka kuma kamun yo bo munakasha bal ube ala reka kuma munakasha do be ka doni ke ka hujja jo alaka subhana ubu ka doni ala doni mindu uma ubu ke ka ala soso etlo de meleke ko kuma e ma don ko doni mimbila ko ya alaka die wa ma utitum min al-ilmi illa qalila yaro awne be ga fa nga wati la ko doni kuma ni wati mo ni sojara fu yo wati togoda ko doni kuma ni ko fen non ko tinye o doni ko doni de besla fika ni ngoy zabati de ilmiyan wa ulu kambe o doni mima o tadore koy o kambe hisiyan fen fo adama dum rek hakli ka dun ro do soro la fu ko fo ci do soro la hakli bi nya soro hakli dilala mi doni dilaka dima e ka doni bi ko nya soro o re zatula ala korata mbu makoy le dilaka kuma fiya ngo ala somi o somi di ama dan roba bela karoke nyebe kula ko ngani bora ki jogi dron ka sisa inyebe dan yoro do de la te fo yi o kofe soro nye ko tila de nga ala yi nye regle ka dan ko kari ni jo ibe fle ibe fon ye ka dan ni furanje inde la ni njanye hake ibe yeli ke ka dai be dan we poite ti jo ka fe do jira malaka dula akorote kwa nyete kula akoro kwa nyesira dana obesuko mina klobeti klobe meni kenga distance do be ato ba faneni ato mede ba baneni atlobe kolanga abora ka distance ko wa abochula hakili de beti ala yerezatu hakili tsika foi kiri alaka oda to ala kibaru mun fo ayreka dobi wasado odela note ere hakili o limite ibi misi min sirika baloka fa do kono saga min zille fili bolo ka fa kuma kono kala e kodo min di ema ni obala ita soro e goy okay nya bina saga dumini di saga ma afa abaka nga fa shininga abe dumini ka ta don ko ere besela a jombe ki kono ni bolo daka ka munu mena ba joshila ata nye don mbe sena ata kala we eni nywana were daven were che doni afle o se naka ko kelwi Allah ta'ala ka bunya bidon aka kelebandi ya bidon naka ko ketawi ayre o defo aka kitabu jigino ko mana anga kalake kalamin ba to nambe ala yere don ka Allah ta'ala ka bunya don ka ala ka korota don ka ala ka kiru don ka ala fela don ko waleya o de doni folo de kapsa don tawbe onge karon kene ma fi makala wore kene ma fi to wore rasul ngala ko doni kapsa ide kay yelema jien kono fil bilad duguni nyonche ube bendiala ayruba fo tukum na kwa minga save ko to ke duguma kariwa o minga save to ke duguma kariwa ayo ko ni atekalo ke malayo na te ave o karinde na tesla mayala nati ala ko kalama fudo koy kwa kan yelema ngani malasa koy woni ala e here layni ni mami abu mungi faqihu fi din abi fa bi dinana allah ni baliku e kwa abaka silike ko nyedon ay se sili jokola ay se seli kala ketchola ay saka bato ketchola aya nyena do aya chena don tronke herka bo aka dugu nafulo batiki minta ala kula yi o kafsa nazar ko mai ayre teseli kala kechugo don ateseli jochugo don abimingala to don ate foi do akula kuna le o yedron
kwa akadimba hina balimne ko kari na to no ani fata durusara mashikili mami asil chugo mai ga debo ga dimba hina doila ako oho akwale de aka du choroba yo uba seli kala ale de la na le reta nyedo yado ambe ka nga malu en de du chiki be ka nga ambe bo pare que est-ce que wajuli kelo bon ni ma fli je sais pas est-ce que ma délicat mais wajul la temps bis la ma de même roda mu yela la wa kala wallahi ma chama ngasla ma de bab bon ni ma je sais pas est-ce que ni ma fli ndil ala ya me wajuli kala minda atodo dore be mo ka sebe baro tate doro qali lillah ko me wajulla ama me wajulla de aba me sebe di ma chama ni kuma yedalwe ma chama ngade ma chama na kaba ala ku daw ma wuli kaslam ya ko fo nyeyi min takafsa doni we na ngoya soro kuma mina ma chama ntai na ngoya soro nin koy mana soro kuma mina be soro kana yin galike do tay we wera alama ma de alama sebe we de do tay na bena na kera chugum na oyoye do tay do mugo fuite batula aketugo nyeno amanyo abeda makaka do nga do be yulu te wuli ka foye ni foni femi ngona no ma domina e ma man shi de bek islam ya damne ibtida ya baraw fuka tawon zambo yin ngalla ibi boya ibi ta bali ku no fe sambi wolo vla ni ko fo maga hal sabe janaba ko yin ngal kala abe seldi ta yin ngal kala ila yorobe be bali ku ya yaro an fe janaba ko re o sinta kashi ha qabla ni baada ko ni mashima ko fa illa man rahima Allah ba do kamete hal sade qabla ku ya kuma bani ayo fo ka fam karaga ante meno na ko kato nyeini antlalo la kuma anti bola wa damne di ko damne na fora ko ti dabla kware ba fe ga nyedo ngoni du nyebe mo gola commerçant chamambe ma chamambe yela ni mana ebe jago damne kuma mina ale di to se bene yele nga biere bi ka chèque rempli bi era bugumbe ordinateur ka yere be to ko ngala est-ce que obi intéressé i mago dola ika dinal kaba ala ke da e wula ka gere karamo jumeina kwa ki kala yoro dola hal ma janga fatia matli ama yini ka atli donshi ale kon balaka kala ni nchuko inati wa do mina fana na agino poira parce que nga ke furso e nga ke occasion e congé ngona ka sika fatia kon kira chuko ni demseni nyeshi qur'an kalama kalo sabai bita dafa kuma mina ana ayra mana sili sura ngondo nga ambe demsono mo wuliti ubu korobati ubu yereiti uti foi kala uti foi shidon olu bali kulama kulu kaslama yake ubma bato mo faqidu shay la yu'ti min ti boliti ko di adama de temin don atiko ke wa adama de te fon don o yele ko fena ma do abu e ma kuma do la mo wal kan vola mo wora ka kan ati ubu sebela ubu ka sebe kuma na modo bina ketlo ko do bisinga yele wala te ke ka flega ni fo na fora bana na biyela biso nga yele mo buka usebela ko bana na biso nga yela la ngay te kam me ma do la ube fedo fo sigile bi yeleti bi yele ka ibina misri ko ba so do bo gokoro chambi biride kuma na ma to tetru la arabi tetu atashilo adama de kayini ki ka dina do ay kala ke aba ala doni kalami aka dina bitle ni doni mi discours bi noro soro ni doni mi kadaka ni ala ko ere famu ka don discours bi noro ika dina bitle ika dina kechugo binye ni mama ka ko kera ibe ko ke kunve katati adama de ti so ala fo ila ni ala kote ne njebo de la ni ala ko ere tebbi mo bu songa munge kunve mo be sonka munge kunve eni ala che mi nsikile fle hal ni kibi moto kelenza ma yo war faranyonga moto kundi bolo kibi moto san yo na munge ni kurasan ko bi kono folo bina marki wini galike façon du men kan qualité du men kan ma munu ba nyedo
mamunu ba songo ko kalama ibina gere olula fonu yin ibina ranso imauta o de to ko donike muna eto ke ga dinena joni wula ki bon ko do ka te jien kono jien na fa sura sira bara wala ni ta yin eje bo ko jumeina oni yo ke ko mina jien ko la joni yo ko la jien ko la ko ay nyesoro jien ko la ba jien ko de gafsa la hara ko ne mo fie ngo tokoro ko kabale nana yoro kaka abla sira ka ako hey mbi kala kuma janrete ko ako ye jien ko ni kala de ko ako ye jien ni ku ye jien soro kwa amanyana bo folo de ni mai ka ko kuma duko kala mo de kala de ni ba fa ko don kuma fay mamina ni kala de blasali ako ye jien ko ni afin offense gile fla je ba fogi ma jien akuye jien ni da ko ako chena jongala mbe jien ka kan ni da nyai akuye ka laini sura anyina bora kwa anyina bonde fla de ako ti aka ma sura de me femu ni ako afan bashi ma sura fla wa anga jamana otetia joni nga yini fe famba sura la fla ta kilingele ni anjela da yini fe famba di masoro otewa jien ote jien ko yo wa imo nyini wa beta don ki baka ka nyini wa ni dugu jera ni mo sol la gabo te jien na wa bashdala akuye jien na ko akiya sura ko ai ko kare ko ta ake mi nyini mo sura ma mi nyini bo sura ake mi nyini mo sura ima mi nyini bo sura مو سبت الله رجل ما إلا من رحم الله أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا دوني في سماديا كتبا كلين سيكو فرنجون غادي حالي إيشي درسو أتدوني في سماديا فرنجون غادي بالإشارة اللبيب يفهمي ني بولوش حكلي ما باتوفام غاية المؤمن الجنة مؤمن كالليني على بلي بلي مين أبوا بينا يسرع كالليني سر لو يجمعين ويا الجنة دي على كركو صلى الله عليه وآله وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة koni mami doni ni srata ni srata kibi dondi ala ko doni aslama doni sharia doni karoge ala rislik nema fongo doni wara tige ko ne ko ndega sabe solto la ko dine don de kaf sa to ko jilla bay jun koro engabel abella la hara ko dila nyema dine la hara ko ta kaf sa to yo ko be kunjaw de la ji la bay jun koro bamanon ba foti ko jilla bay jun koro jun ale jiri de ya yoro dinga de fale dinga ma yoro de la ba ni ji wo yoro chugo chu abina kunje bamanon ba foti ko jilla bay jun koro bul ma donc af sanzinga di ha nabi afle o ya bla o kuna ka fo hali ki de do balonda kala na kafsa ka do madrasa la akafsa ka do qur'an durushida hali ka asira yoro la hali munu yere do we dina kala olu do bege adina kala la gushi mona kullu ma war surala kullu ma jin surala Allahu akbar mami na teta chômage la oye dina kala ni ala ko kala ta chômage la jeune diplômé sans emploi ko ni mode ga emploi kala nta ala ka emploi ay bebo soro bebo soro ibo soro way bi garsike soro okay hey garsike ko nya adama fain ala ko ya adama fain kana to garsike ko ki ka ala ko ci ma chaman jena ala ko bide
ala ko kalani est-ce que atsira yorola hali amba yere servi aya munu be mo shuka ke kalanka dine kalanika mo bo aya uta ka ke ku yere servi ka kalan wore kalano ay kalan ni manto yin afora ma folo min jigina qur'ana kono we ka fa ala kirama iqra nga ni kun sirana ala ye ka to faraka iqra o fara ala kirai sallallahu alaihi wasallam ko kira ko a nete kalan baye ma ana biqari nete kalan baye do korore fo nga nete taw fe don ba fam batara min fi ma ana biqari nete kalan baye ko meleke o fo chef la saba ko abna mungala meleke sura la ko fay jibril sura la ko fay iqra bismi rabbika alladhi khalaq kala ke ni matwe imam ye dalike bana slabo njamaru ni kalam folo jumay u ka kira yamaru ni kalam folo jumay ne ma ala ko kalam fari bolo dalaw ebe la ko ke fukati isa qala allah wa bifiya qala rasulullah bu foy ko sokono e kol munum ban fa qala allah wa bi sebe tabluka qala rasulullah bi sebaka onne mo nyeyni e bo nyedo yere ma tukodi be de be dibila tamanati ni mana mi fe ni mi ba ala ku ka nyejugu ka ni mana fe bon ma muri kalangew ado were sigile bi siga kafiriya kuma fo qur'an mate parce que ata dongo ate ko donko yi u be ka nige ko kalambe ate fo idon ma te ala don ate ala kira don sallallahu alaihi wa alihi wasallam ate aslamaya don ataka dine don o te fo idon roge be ko ra mununa be ulu be dan yele dugu ame ba ala kula ka tu ko ra mununa fa be dan yele du anga folo don ba do fo min salaf ako hal ni mo ko don sira abe dirham ero wati bena adon do wati bena ko chugo misaliya do ako ni al ni mo ko don sira abe dirham blatke kono ka yelema ka poafi abe dirham blatke kono wal ma dinar blatke kono ka aketa aba poafi ba da sumani kala la ba soro ay poa min fo odo ko hal ni mo ko don siro hakema jien kula nga atsiga ali fatiha kalan kanyi hali dina mas'ala munu ye adamne wi ma kangi mso kalamina kangi de kalamina yana kata kala rola eto shidon o tigi te foye kana kala foyi turo kanyana ba anga be chugoni munu era ni ala yolu fana so o dina kala la nulu era chaman tigera era la o chaman bula le tenge foye ni do dina kala na do yere la gushi magarugo de do kame de arab kala dina ne afa ngo arab kala ko te ambe dina ko kuma de arab kan ko te o dina ko de o dina annani arab kana wa ala noyede dhul fadl al azim niku yali na kungera eka kayo kunga ko ya islam ya kunana eka kana ka fuko ma to beka tuino fala okunga ko ndala fedu sa yende joni anglais ha sidi anglais ka bete ko kala ki ga jago ko la joni o kelela ali munum be islam ya ka kelan fa ko arabu ya do ulu fana ulte bamana yala yangu ulte farafi yala yangu o era ma famba be ko fe jamana udila ulu era bana farafin dugu ko era la farafina dugu kolo yere banula ube ya islamaya kelefana ni to bukandi kwasi tu be anye bulawo ube ya islamaya kele internet min kono o te farafin ka dlaleu ga uti foi foma ko ya ala kele de dina kele do bana nga kunu ka bosno kola ante arabu hasidiya ka kanka to wono goje ko ma de ko ngadi nga ngafsa ne de ibo donde ala yarab ka bu makono ودي على فلاي شو عندي اللي بالي يقول وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيارة ada madere di mania sinzimbire folo min bi deme ka ala ko famu min bi deme kalima kuna warte do kuna ala te be yoro do
abe beorono ambe dama manga ala la o ambe aka jonde dan farate joni yonche ala ka jonya la nga dan farai ala ere de samandi ay ikhtiyaru ke o bali de sakuyala man islamaya nana arab kandila ni eko koka tuika fika kana o anzona nga ibina fika kana chugodi fika arab ka kala folo ibina arab ka de kala folo ka soro ko koro yele makana ka kana mana ataka arab ka ngo indande ma dama nantna segi ka ta kira ko nge farafin ka ke bamana ay atna taka arab ka ngo indande fu arab ka inde ka kala ka soro ko yele makana ka kana hal ni ko ki tafega afu arab kana nga fika arab ka ko ni kala folo wala saka soro ka nema soro ni mo ka kan ka tlaka blue control andai abulu bali barka ka bude ka nema soro ni mo ka kan ha mao mala yongo la kiye wajuli kale qur'ana kala ni mi arab kana ala hadisa mun kala arab kana ngodi ake wajuli ete mana ba wana ngam soro ya ha moti amunu misegi kala ba wana ngana moti amunu misega kodon kuma foka temika ka ala ko kira ko ngode itake wajuli o kala kan jmeina bana hada min fadlillah inu ya la kafsa man yakudi bana nga dina kala ni ay min kuma nun foka faraka parce que ni ko ka dina kala ndoro mo akla ki ko ka arab kan di kala ay ibina dina de kala ko inga idina kala to de mo bi jo arab kana o e wajibi ble kadaka mo folo min nana nini ngoye o ya arabu ala kira te suraka yede ala kira ya arabu di wala nama fa suraka yi shiya juwe de nga ala kira fa ko arabu da fa ko suraka de ala kira suraka ya taw arabu di al arabi muhammad al arabi katuka fo kira ma suraka aya dabla de ala kira ya arabu di kira te suraka yede suraka be o ya dama shiya o to fo jugo nga ate fo kira ma suraka kira ya arabu di محمد العربي القرشي الهاشمي اوكي اكدوي مغاي هجره كنسكي مدينه افاتورا كاتو مدينه هل سني تاري باسرو علي شوكو كدي مغوي كاتم او نينما كا او من بلاكان على كرا شو بنيا بمغو يورو كاتم او بمامون كاكو باتو بي اكا سوبيريرو asombe jema bamunu yebi ni ubla maga mobu ufuroki katama usafe kata ala kira kaburu mamunu abe munu ba nige ka warda ma kwa kala kira nen sallallahu alaihi wa sallam ni ujo madina mobe tama unyena maka kata salamu jala kira shuba sallallahu alaihi wa sallam komi ama kunna nu alay magani madina sania kabuma ujaye veye ndu fe ede ni tara ibadon kira ko yemi wallahi ni tara magani tara madina alakira sallallahu alaihi wasallam ka rawda ema rawda ko kele ya fer de taybi rawda min fleb bi kasro kasila kon alakira ya forma ko ka bone minbarla kananga sola ko oye rawda ibn riyad al janna kira o min fa sallallahu alaihi wasallam o espace o konona ka yen soro ka doye ka arakan flasili o ko bayde kati jo ka salam ja al kirama sallallahu alaihi wasallam o ko bayde we ati nyeda ka ishi kono shekeli abe do fari kalimani abe do fara ala kira kanu kayo be ikira valeur mbe kira la ibina atodon katafi ma dele go faye ni nyebe munum be kira ala kira neni sallallahu alaihi wasallam usa goma soro koy qul mutu bi ghayzikum aysana kadini nye qur'ana jini ote o fenje qur'ana ko labi abangon toro dem senin fitinu di dungudo ala be kaba ko do jira qur'ana ko de ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر قرآن ده كتابه حالي جين كل حالي لغا تو كبك قرآن دوشي اما تا دو انترنت كون كالا دي دو بي وبانينا نالو مالامادو
wɛrɛ n t'a fɛ k'a fɔ ko naloma wɛrɛ don ka da u ka kuranɛ bonya kan nka o ye kuma fɔcogo ye n'a ma fɔ ten i t'a faamu naloma don a tɛ foyi dɔn nka kuranɛ durusilen b'a a kunkolo kɔnɔ n'a arikamu nin bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ nin yɔrɔ in na nin bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ nin yɔrɔ in na e bɛ se k'o tunu bana diinɛ ko ye min ye silamɛya ye min ye k'i ɲɛsin a ma n'o kɛra i bɛ bonya dɔ sɔrɔ nin dugukolo in kɔ ka yan silamɛya nɔfɛ ka d'a kan ala ko bonya y'ale de ta ye a n'a ka ciden ani muminu awa walima i ka fara kɛlɛbaw kan i ka sa i ma ni nama i ka balo i ma ni nama i ka sa i ma ni nama alkiyama i ka taa jahanama sɔrɔ i ɲɛ silamɛya ye nin de ye dɛ solution wɛrɛ foyi tɛ maa bolo silamɛya ko la nin dɛ fara dɛmɛbaw kan in tansurullaha yansurkum e ma cɛ ye sud-africain min n'a silamɛyara sisan nin ko in ye koba de ye koyi nka tubabuw t'a bonya dɛ n'i ye cɛ tununnen de ye sa ka b'u ka médiaw la olu ka foyi t'a la bi a tɛ mɛn i sigi k'a lajɛ n'a ma kɛ o de bɛ bala na ne ta a kana bali la dɛ a tɛ mɛn sa u bɛ kuma dɔ da nin na sisan n'u ma sigi ka débat dɔ kɛ k'a fɔ nin de kun kɛra o de y'a to a bɔra u bɛna kun dɔ fɔ a la sisan ala kuma barika foyi don a ka ko la nka ne ye min ye a ka tubi na wallahi n'i ye ala ɲini tiɲɛ na ala b'a yɛrɛ jiri la kuranɛ y'o de fɔ walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana maa o maa i bɛ taa sɔrɔ hali maa minnu bɛ taa sira dɔw kan taasira ninnu ma saha nka ni i dusukun munafiko nka t'o ma dɛ nka alimami filɛ diinɛ silamɛya kalanba jonen dɔ filɛ ka bɔ silamɛya la ka bɔ fɛn o fɛn fɛ a bɛɛ montage o ye mustasirikunaw de ye n'i ye kalan kɛ i b'a dɔn o ye minnu taara silamɛya kalan a kɛlɛli kama silamɛw kun tɛ dɛ u taara silamɛya de kalan walasa ka silamɛya kɛlɛ o yɛrɛ min bɛ silamɛya o de ka ca nka ni min kunna koyara o bɛ tɛmɛ ni subuhatu ye o bɛ subuhatu tɔmɔ silamɛya kɔnɔ ka bɔ k'o lakali ka bɔ ye ala de ta ye nka sanga ni waati bɛɛ ninnu ta ɲɛmɔgɔba dɔ de bɛna fara anw kan wa ala de bɛ tiɲɛ jiriw la koyi cɛ tubira maa minnu b'a nɔfɛ dɔw ko 100 a b'o bɔ sa o a t'o bɔ sa o parce que kuma ka ca sisan ni kuma na dɔrɔn dɔ minnu tɛ silamɛya fɛ dɔ bɛ taa video sigi non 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 a ma fɔ 100 000 personnes a fɔra nin hey i gengele bɔ nin na 100 in kɔni a kɔni fɔra a y'o bɔ sa o a m'o bɔ sa o a ka mɔgɔ dɔw kɔni tubira ka fara a kan a ka mɔgɔ jama kɔni caman de tubira ka tugu a nɔfɛ jama minnu b'a nɔ a kerecɛnlama tuma min na a y'a ɲini k'a bɛ tuubi o jama caman kɔni tugura a nɔfɛ ka kɛ silamɛ ye siga kɔni tɛ min na o y'o ye wa bɛɛ ɲɛ coronen ɲɛ b'a la ala ye kabako de jira cɛ la ko silamɛya de ye tiɲɛ ye k'a ka fara silamɛw kan inna diina inda Allah al-islam tubabuw bɛ ko mumu n'a y'a mu anw t'a mu dɛ wallahi hali ni cɛ nana bɔ an ye a ka d'an ye k'an ka foli s'a ma ye ala k'an n'a sabati ala k'an n'a sabati o cɛ yɛrɛ kɛlen ka kan da sira yan parce que nin bɛ a bɛ tawhidu kan k'a ɲini a mɛnna a t'a sira kan a bɛ tiɲɛ kan k'a ɲini a mɛnna a t'a sira kan k'a b'a sifin fo ka taa si jɛ k'a balikuya a bɛ ala ko k'a ɲɛɲini nka a kuma sira ye parce que olu ka sira in tɔgɔ de welela ko abudalina u tununnen de don y'a dɔn maa tununnen filɛ n'a ye sira ye e ma cɛ nisɔndiya ko ya ni maa tunun bɛ n'i ye sira jara a la e ma a tigi fari bɛ foni cogo min na maa min n'a y'u ka dugu sira jɛ nka a bɛ taama n'a wɔsilen n'i ko e filila ko n ko nin de don nin sira in dugu ninnu nɔfɛ taa o tigi fari bɛ foni cɛ bɛ ten ok i ye kɔlɔsi a yɛrɛ bolo la ilaha illallah n ko a kɛra sisan a kɛra sɛbɛ ye i ni sɛbɛ de ye ɲɔgɔn ye sisan ok sisan de i donna ala ko yɛrɛ yɛrɛ la karamɔgɔkɛ n ko ni i donna silamɛya la o i donna a yɛrɛ yɛrɛ de la sisan a ye silamɛya kalan k'a dɔn a ka mɔgɔw wele ka na a ma maa b'i kun suli ni fɛn min ye o tɛ silamɛya ye maa bɛ siga min ɲɛfɔli la o tɛ silamɛya ye maa bɛ malo n'i ye maa don min na o tɛ silamɛya ye ok o tumana o cɛ min n'a silamɛyara ni ala y'a ka silamɛya fana kɛ kabako ye an bɛ kabako minnu lakale kitabu kɔnɔ ka kɔrɔ ni mɔgɔw b'a dɔw filɛ zirindakanw ye ala filɛ k'o ɲɔgɔnna dɔ de kɛ nin
silamɛya sababu bɔra o de la parce que kuma in kɔrɔ tɛ dɔ bɛna fɔ a b'a fɔ ko a bɛ sogo lagosi la sogo ye kiri komi waati koronnen don silamɛya ye fɛn minnu fɔ sogo kan an b'o dɔn sogo mana kiri jira a la a mana taabolo ko fɛn dɔ kɛrɛnkɛrɛnlen fɔ a ye k'o ye wahayi ye o la nka ala y'a kan da ni sira dɔ ye ala bɛ kow jira sira minnu na kuma dɔw la alakira sallallahu alaihi wasallam waati dɔ tɛmɛna sɔgɔma kira tun bɛ mɔgɔw ɲininka de jɔnni ye sogo dɔ ye aw cɛla a ye taa kitabu kɔnɔna filɛ alakira tun bɛ sogow tafsiru mɔgɔw ye jɔnni ye sogo dɔ ye kuma in kɔrɔ tɛ ko hali ni nin cɛ in ko k'a sogora don dɔ ko wɛrɛ dɔ la k'a b'o don silamɛya la an bɛ kankari da a ye o kuma kɔrɔ t'o ye nka ala ye kabako de jira a la o de fɔra ko a kuma in lakalela cogo min na ko a yɛrɛ de ma filɛ sɛbɛko ye a bɛna fɔ a ye sogo la ko a ka fara silamɛw ka fini don cogo bɛ fɔ k'a ka fara olu kan a nana ye ni mɔgɔ bɛ fɛn fɛn ala bɛ kɛ ka min jira o bɛ kɛ o bɛ kɛ an t'o sɔsɔ sogo tɛna ka na sariya kura don silamɛya la nka adamaden yɛrɛ khasatu nafsi e yɛrɛ kun a se bɛ ala ye ka i kanda sira dɔ jiri la ka i kanda ka ko dɔ kɛ su i ye o se bɛ ala ye o se bɛ ala ye nka kuma in a mago bɛ walawalali min na o bɛ ɲɛfɛ dɛ i tɛna foyi ta nin kɔnɔ ni ala sɔnna a ma k'i b'o kɛ dalilu ye i yɛrɛ ye parce que an fɛ yan siri yɛrɛ k'a wele nin cogo la tan riwaya nana k'a jira sahaba o bɔra o nanen filɛ don silamɛya la nin ko silamɛya de ye tiɲɛ ye o tuma na y'a dɔn sira jira ala sa dɛ o tuma na hali kerecɛn minnu b'an fɛ yan u fana kan ka darisu sɔrɔ nin na nin t'anw ka montage y'anw ka fɛn dilanlen tɛ an bɛɛ de balila k'a ye kabini maa tɛ kuma in jate u mɛnna k'a ci ne ma kabini ne ma kuma in jate fo an nana ye allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين